Salamaleykum. Mɔgɔ tɛ yan? Eh! Oh, hɛn, muso kura walayi. Eh, ara. Anzunu. Eh? E ni ne fɛ yen. Mm. O ka di. Walayi. E buramuso. Ma taara misiri la k'a bɛ taa safo seli yɔrɔ la. Walahi. Safo ko di? Awɔ. N nara cɛ a bɛ ka safo seli. Anzunu. An ɲɛ. E ɲɛ. Mm. E ye maa ye min? Ee. Ani cɛkɔrɔba dɔ bɛ yiri la. I t'o ni yiri yɛrɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ye. Ko ale cɛ fatura k'a mɛnna, n kɔni n tulo ye min mɛn. Awɔ, O a y'o ka ye. cɛkɔrɔba fatu kuma mɛnna. Ah, ayiwa, ko a kɔrɔsimaden ɲɛma. K'a ko ka ɲa a ma, ko k'a fɔ e kɔni bura e buramuso tɛ kɔnɔ ta, a bɛ bari ne la. N bɛna min f'i ɲɛna, hali k'i ka minɛn cɛ i ka taa ka so. Parce que n'i tora nin du sugu kɔnɔ, e mako sara. I buramuso n'a ma kɔnɔ ta ɲinan, ko bɛɛ ye nkalon ye. Anzunu, n buramuso, i y'a minɛ, o ye tiɲɛ ye, nka. Ne ma da la, na na. Ne ka. Na n ka taa yira vis-à-vis, je vois même toi. Na. N bɛ taa yira. Ni e yɛrɛ ɲɛ k'a ye. Awɔ, a ka ɲi. Na. Awɔ, taa, n b'i sɔrɔ kare kunna, Anzunu, i ni ce. U ni yiri han. A ka ɲi sa. La ilaha Muhammad Rasulullah. Anzunu ɲɛ mana da i kan, i k'i yɛrɛ faga, o ka fisa. Anzunu k'i ye ma i bɔkan kɛ so yan nɔ ko ne k'ale ka furadaga sigi, ko ni koko 7 kan ka kɛ su in na, k'ale bɛ taa safo seli ka na. Jama bɛ kamelentigɛ de la, n dala kuma tɛ. Anzunu kɔni, n'i y'a ye ko ne kana k'a b'a yira ne la, a y'a ye ne dun bɛ taa nin ko ɲɛɲini dɛ. I jɔ fura.